Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila Mifa production ani Ondu Tele jabarani sanfɛ an bɛ octobre kalo tile 9 na san 2022 an ka kunnafoni kun fɔlɔ an bɛ o daminɛ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Assimi Goïta ye bataki o kɛra ale ni Irisi jamana ɲɛmɔgɔ cɛ ni o ye Vladimir Poutine bakuruba la u ka kuma bɔra fɛn min kan ni jamana kofɔli fila ni o ye Mali ani Irisi olu ka baaraɲɔgɔnɲɔgɔnw u kumana o kan o tɛmɛnen kɔfɛ fana a tilala ka an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ k'o ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛba dɔ bolodalen don u bolo san 2023 a y'a laɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ o ka kɛ a kɛnɛ kan. Mali écolta o kɛra octobre kalo tile 3 o tɛmɛnen na okumu kɔnɔna na an ka jamana ministre ɲɛmɔgɔba fɔlɔ ni o ye colonel Ablaye Maiga ni ale de bɛ Dr Choguel Kokala Maiga nɔna ale taara an ka Mali école dɔw la ni o ye école Mamadou Konate o tɛmɛnen kɔfɛ fana a tilala ka taa petite enfance la Kas Keita ani lycée Notre-Dame a taara yen yɔrɔ fana na o tɛmɛnen kɔfɛ fana a tilala ka foliba lase an ka école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ko sabula san tɛmɛnen ta la ko gɛlɛya ni a ta bɛɛ lajɛlen ko école karamɔgɔ sera ka écoledenw ko ka u kalan ka ɲɛ kosɛbɛ. Octobre kalo tile 2 tɛmɛnen ni o kunbɛnna karidon dɔ ma min ye Laginɛ Konakiri olu ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya o ɲɛnajɛ kɛra o la o hukumu kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta a ye an ka jamana ministre dɔw ka olu sugandi ka taa a kɛnɛ kan ni o mɔgɔ fɔlɔ ye an ka jamana ministre ɲɛmɔgɔba fɔlɔ ye colonel Ablaye Maiga kan ani fana CNT ɲɛmɔgɔba ni o ye Maliki Jaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ fana jɛkulu wɛrɛ farala u kan ni olu bɛ taga bɛn mɔgɔ 17 ma o mɔgɔ 17 ministre caman fana tun bɛ olu cɛla. An ka jamana finitigilakaw olu ka kunnafonidisoba ni o ye DURPA ye kalo ladalako la an ka jamana finitigilakaw ye baara minnu kɛ olu bɛ laseli kɛ o la o hukumu kɔnɔna na DURPA ɲɛmɔgɔba ni o ye colonel Sulemani Danbele ale ye laseli kɛ septembre kalo tɛmɛnen na an ka finitigilakaw ye baara minnu kɛ o laseli ninnu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko banbagaci minnu bɛ yen ni ta tugura olu la k'olu tagara bɛn 73 de ma wa fana ko mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu welela n'an b'a fɔ cogoya wɛrɛ la ko ka olu interpeller ko o ye 156 ani fana ko u ka bololaminɛ dɔw fana ko tɛgɛ dara olu kan moto ko minnu jenina ani minnu fana minɛna olu faralen ɲɔgɔn kan ko tagara bɛn moto 60 ma ani maramafɛn fana ko o 25 ko olu sɔrɔla ani fɛn wɛrɛ fana min an ka finitigilakaw ta ye ko mɔgɔ minnu tora a ko da fɛ o bɛna mɔgɔ 12 hakɛya de ma mɔgɔ minnu joginna an ka finitigilakaw ka fanfɛla la o bɛna mɔgɔ 17 ma Alibi colonel Sulemani Danbele a ka laseli kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko bibi na ko sɛnɛko ta fan sira fɛ k'an bɛ se k'a fɔ lakana yɔrɔ la ko tare ko sabula san tɛmɛnen la ko lakana kun tɛ kosɛbɛ min kun bɛ ka kɛ sababu ye ni sɛnɛ kun tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ nka bibi na k'an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi ani fana k'u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko banbagaciw bɛ ka bɔ yɔrɔ minnu fɛ Mali kɔnɔ ni wagati kofɔlen na k'o ye Nara Kolokani ani Kayi nka komi an ka finitigilakaw ye k'u bɛ ka u seko n'u damayira kɛ walasa lakana bɛ se ka sabati yɔrɔ kofɔlen na cogo min. Ni ye a siɲɛ fɔlɔ Mali douane na kabini u ka ɲɛmɔgɔba Amadou Konate ni ale ye douane inspecteur général ye ale kɛlen ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye douane ka miliyari 60 ka o sɔrɔ kalo kelen kɔnɔna na septembre kalo tɛmɛnen na o kalo in na a yirala k'a fɔ ko douane mɔgɔ ye miliyari 60 ko ka o de sɔrɔ wa fana hakili jiginna janvier kalo tɛmɛnen na ni o ye ɲinɛ san janvier kalo ye k'u ye miliyari 30 ko ka o de sɔrɔ douane kɔnɔ. Dr Ibrahima Angoiba ni ale kun ye gynécologue obstétricien centre hospital universitaire la Pongi u labitani so la hakili jiginna ale de kun ye mɔgɔ ye ni dan sigira mɔgɔ min ka ɲɛnɛmaya la n'a sigiyɔrɔ kun bɛnnen don bankɔni na dan sigira a ka ɲɛnɛmaya la a bɔlen fajiri seli la ka don a ka denbaya la a kɛlen ka taa bingalikɛla dɔw olu ye dan sago a ka ɲɛnɛmaya la o kɛlen ka a faga u y'a ka telefɔni 2 ani 50 ka o minɛ ka taga ni o ye o senfɛ o tɛmɛnen a wagati la mɔgɔ min kun ye commissaire divisionnaire ye a yɔrɔ la o kun ye ko Tapa Jalo ani ale ka ɲɛmɔgɔ dɔ Fuseni Tangara ni dɔw b'a fɔ o ma ko japonais u ni u ka cɛdenw olu ye wulikajɔ kɛ u ka wulikajɔ kɔnɔ u tɛgɛ tagara da mɔgɔ 8 de kan ni jalakili kun tara ka da olu ka k'olu de kun sen bɛ a ko la olu ka kiri o kɛra alamisa tɛmɛnen ni o bɛna septembre kalo tile 29 ma san 2022 u ka jaabi dira cour d'assises min bɛ Bamako olu ye jaabi de jaabi ninnu na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 8 ninnu cɛla ko mɔgɔ 3 ni o ye Dirisa Kumare ni dɔw b'a wele ko Vieba
Mamutu Traoré ni dɔw be u wele ko Arbi ka fara Abubakar Traoré kan ko peine de mort ko o tara ka olu sɛgɛrɛ k'olu ɲangira o de la ani fana ko Amadou Diané ko ale kun jalakila fɛn min na o de ye ko ale ni mɔgɔ fagala ninnu ko ka olu jugɔrɔma tintin u ka waleya cɛjugu la kunnafoni dɔ y'a yira k'a fɔ ko ale ta ye san 10 kaso dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko san 5 kaso k'ale ɲangira o de la a tɔ 4 ni o ye Sanusi Kumari Bakari Traoré Bamoyi Jara ani Paul Jara olu ta ko olu sen bɔra a ko la Lafiala ale be Kolongo o commune de fɛ Kolongo ale be Masina o cercle mara de la min ye septembre kalo tile 30 ye banbagaciw olu kun tagara ka taa wajulu kɛ yenkaw fɛnɔ o wajulu ninnu kɔnɔna na u ye bagabagali ta ka yenkaw sɛgɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fana a yirala k'a fɔ ko octobre kalo tile 4 tɛmɛnen k'u tagara yɔrɔ la ni u ye u ka nafolobatigi dɔ ko ka o ta ka taa ni o ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma se ka lakodɔn octobre kalo tile 3 o tɛmɛnen min ye compagnie de transport dɔ ye n'a bɛ f'o ma ko Erzana ale bɔtɔ Masigi fanfɛla la Joyila ani Fana ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛ ɲɛ 5 o wagati la min ye attaque bingali kɛra ka yenkaw sɛgɛrɛ mɔgɔ minnu tun bɛ car kɔnɔ bingali kɛra ka olu sɛgɛrɛ o bingali ninnu senfɛ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ko o tora a ko dafɛ ko kelen wɛrɛ ko o jugina n'an bɔra ye an bɛ taga Keɲeba mara la hakili jigina ɲinɛ san bagi tɛmɛnen ni o ye san 2022 a bagi tile fɔlɔ ni o bɛna juillet kalo tile fɔlɔ yɛrɛ ma Keɲeba mara la min ye Bala Suguba ale de kun ye surveillant dɔ ye u ka centre dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Lafiyabugu o deuxième cycle centre la a ye écoleden dɔ to yen nɔ k'o ladon ka examen kɛ ni carte d'identité kun tɛ a bolo ko sababuya kɛ k'a kun bɛ écoleden dɔn k'o bɛna examen kɛ o kɔnɔna na académie directeur ale kɛlen ka bɔ o kalama a ye ɲangini sɛbɛn ta k'a don Bala Suguba kama ni Bala yɛrɛ kun minɛna ka a datugu kaso la a kɛlen ka datugu a ka kiri kun fɔlɔ o kun kan ka kɛ nka o bɔra a dɔgɔkɔrɔ ko sababuya kɛ ko mɔgɔ minnu kun kan ka kiri kɛ k'olu kun bɛ vacances la o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni kiri kun bolodalen don octobre kalo tile 4 tɛmɛnen na o fana bɔra a ma ko sababuya kɛ k'a ka kiri kun ɲa bɛ mɔgɔ min bolo ko o tɛ yen nɔ nin wagati in na Maraka furu octobre kalo tile 3 san 2022 nɛgɛ ɲɛ 20 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye sirabankan kasara o kɛra o yɔrɔ kofɔlen na o senfɛ min ye Moribabugu sekuru minnu bɛ yen fan na olu tagara ka taa dɛmɛ don mɔgɔw ye ko mɔgɔ 2 ko olu de ye sɛbɛkɔrɔ jogina ni u tagara ni olu ye hôpital di Mali la wa ni sirabankan kasara in k'a kɛra fɛn mun ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra camion ben ale ni u ka mobili dɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Mazda Sala octobre kalo tile 5 san 2022 sirabankan kasara kɛra yɔrɔ kofɔlen fana na ni o kɛra camion bɛni 2 o ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔna na min ye alibi Moribabugu o sekuru mɔgɔ ye olu nana kana dɛmɛ don o tigilamɔgɔ ye ko mɔgɔ dɔ kun coincelen kun don mobiliw ni ɲɔgɔn cɛ nka k'u sera ka a labɔ ko ka taga ni a ye hôpital di Mali la Bura ni ale ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 17 o de bɛ yɔrɔ kofɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ octobre kalo tile fɔlɔ san 2022 banbagaciw ye bagabagali ta ka yenkaw sɛgɛrɛ k'u ka u sigiyɔrɔ bila ani fana u tilala ka bagabagali ta tuguni ka ɲɛsin u ka dugutigi o ni a ka kankɔrɔsigi ma ko sabula olu de kɛra mɔgɔ ye ni u ka denmisɛnninw ma sɔn ka don olu ka jɛkulu la o kɔnɔna na u tagatɔ u ye u ka bagan caman ta ka taga ni o ye u fɛ bibi na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Nburakaw ko caman ye u sigiyɔrɔ bila ko dɔw bɛ Ansogo wa fana ko dɔw yɛrɛ fana taara u dafɛdugu fan wɛrɛ fɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Kunga octobre kalo tile 3 nɛgɛ ɲɛ 8 o wagati la Jalasago ale ni Bankas ani ɲɔgɔn cɛ dugu jukɔrɔ mugu pɛrɛn o kɛra yɔrɔ kofɔlen na ni o kɛra sababu ye ko mɔgɔ kelen o tora a ko dafɛ ko mɔgɔ 2 ko olu sɛbɛkɔrɔ jogina nka sɛgɛsɛgɛliw ko bɛ sen na hali bi kabini septembre kalo tile 18 san 2022 an ka Mali sanfɛ kalanso ni o ye minnu bɛ ka droit public
ka o kɛ kulu sanfɛla la k'olu kun be grève la hali bi ko grève in k'a bɛ ka kɛ k'a ma jɔ sabula ko aye mɔgɔ k'olu kun ye laɲini dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ko laɲini ko o ma se ka sabati bakuruba la o laɲini kun fɔlɔ o ye fɛn min ye ko ka an fini o ye o be kalan kɛ yɔrɔ min na ko o kilasi kɔnɔna ka o labɛn ani fana k'u tilala ka ɲini cantine scolaire ko k'o fana ko ka o dilan u ka yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ fana u ka laɲini wɛrɛ o de ye ko mɔgɔ minnu be ni olu ye bagi sɔrɔ k'u ka boursiw an'u ka turusuko ko ka se ka olu koɲa ko ka a ɲɛnɛbɔ sɛŋɛbali ɲinɛbalu aw minnu ni aw tɛ sɛŋɛ ka to k'a lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka o yira aw la o kɛra ni an bɛ foliba lase aw ma aw tɛmɛnen kɔfɛ fana an bɛ foliba lase an ka dibila baarakɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw k'an mɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye